Bega ansini wakati na malikono ani maliko ka demse fara mo koroba ka anga foli be obere jereni kere na munu bega ansini wakati na ama la donner ko fako sogolo no toujours au télévision mandide ka no ye malikono foni.net tv obe micro trottoir de keneka ambal machena musuko mi anya fo etugumna donc ko do ambe boka micro trottoir do ke wala saka awla nyina je ka klara awla kuna foni etu voilà. Ah, ay wambal machena muso bita imano en fait. C'est vita ne dove sont ne vous vire. Voilà. Ay wambal machena muso ele ba kalama. Dignité ga koron jien fembe voilà. Okum kono bi andona am dalay. En quoi mena genou nyininga voilà. Par exemple si ça nakira che wal manakira muso yi. Ni uye mo do soro. Mo mi be jien ko sugu be kuye en fait. Be war be jiguga erbe betu kumado wala betu reposer Dubaï nous et tout en tout cas outiki abedien hera sugu bekuye voilà mais bonyate le boudron est bien voilà ore ni kacha mambari bamako ayni bamako ere tay ni kacha mambari tout voilà donc amina malien nyinga malien genou ambuga dignité la jetu on est suite. Ma chérie, ça va? Ça va. Et à quoi? Don. Faguma Tarawili. Fatmata Tarawili. Une question posée, est-ce qu'il peut le nous répondre? Ah ouais. Nego Fatmata. Nego Kamle Mebol. Ah ouais. Mebol. Attends. Ah ouais. Nego 600. Et Nasura là. Par exemple, pour moi, je vais warba dema. Abe toa abe la maluya abe ebuko jamachela abe segi ilango aba feki ilango bla akon be warba de ma eske be soma awon na be warba de ma awon ne be son basge akanere o 600 abe warba de ma dongodo mais dongodo abe mo fakko de kela est-ce que mama ay muna mo faka ko ay nete soma muna ite soma ka dungo warba ne makane boko ka kla mo faka ko gen na ko kla so ko ma ay nete se ka somo foshi nete son ten to dorani awa deri ya ko ken don ibaka wa ko eto woni jamne ne to Isa Dambele fen be bola goni wa femme mulo men ndego 600 par exemple ni gos do soro 600 absege aliga goni yere ni asora bi jien fe beke abe war su be de ema abe her su beki ka bunyatene abi lamalu ya jamachela abi bo jamachela abi lebulo ko kila est-ce que ebe soma ebe songa to bolwa no ite soma reme na pocho no wa ima poma abe se ka bola comme hier wa musoro do ifina musoro do ima bo comme ma ya flare do iba nya fa na ni mu ken mu ma wa ibo nya fa na bo ben ken ni ma ya wa na mama te foi fa na ne madro awa kaenwa foi fo no ne una basi abere ni mun ke na no na bade ma bol to ge ni aw al na tra ka salpani nge krep la ultene ima mama poitala no ana ni srin tirgen so siglin so ka fara nyagate ka fo ne man warde ma e ka fini ko luke la ite foi fo no ne te foi fo ulbe ba kala ma wa ka keri merci Oni jam ne to Astan Kulubali nimna ngalim kele eske peredon on perane ne pas ne ko on est une question posée kuna est-ce que était ne bugo ayenti vo iperedeno ka fois 600 na soro la mo do soro sa cela rado
don ko don a bɛ wariba d'e ma nka don o don a bɛ lebu la ko k'e la est ce que o ka di e ye e bɛ sɔn o ma a kɔni bɛ wariba d'i ma i bɛ t'i ja Dubayi i bɛ t'i ja i bɛ hôtel 5 étoiles kɔnɔ i ni bɔnɛ tɛ ɲɔgɔn ye fan si ma a kɔni a tɛ hɛrɛ s'i ma a bɛ mɔgɔ faga ko k'i la est ce que e bɛ sɔn o ma bon bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ faga ko kɔni ma nɔgɔn n'a sɔrɔ mɔgɔ i bɛ mɔgɔ yɛlɛ sanu berenin sanfɛ mais n'i b'a tigila mɔgɔ bonya de ka ɲi diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ la mais n'a b'i lebu hali n'a sɔrɔ a b'i yɛlɛ fɛn min sanfɛ i bɛ jɛ o fɛn in kɔ i bɛ lebu in yɔrɔ éviter i b'o ye k'o to yen quoi parce que mɔgɔ b'i lebu i fɛ mɔgɔ tɛ se mɔgɔ min b'i fɛ yɛrɛ a tɛ se a lebu i lebu ko man d'a ye parce que a b'a bila kunna n'i lebula ale yɛrɛ lebulen mais n'a tigi toujours o de bɛ mɔgɔ faga ko k'i la donc i b'o tigi ye k'o to i bɛ fɛn in to yen fɔlɔ quoi parce que fɛn bɛɛ ye diyaɲɛ de ye hali ni mɔgɔ y'i yɛlɛ fɛn ni fɛ tɛ yen nafa foyi t'a la donc ne kɔni ka question kɔni y'o de ye. a banna non franchement parler ɲininkali tɛ kuma tɛ nin kɔfɛ i y'a bɛɛ de fɔ sisan hali n'a tigi ye a b'i yɛrɛ sanu berenin de sanfɛ ni i ka dignité n'a t'o bonya kɔni a k'an bɛɛ ou bien o kɔni ne don parce que ni mɔgɔ min t'i ka toujours a bɛ e lebu hali ni mɔgɔ wɛrɛw k'a la toujours a bɛ lebu dɔ fɛnɛ b'i lebu o cogo kelen de la mais ni mɔgɔ min b'i lebu i b'a tigi éviter i n'a tigi bɛ jɛ ɲɔgɔn kɔ ou bien a b'i lebu ko dabila hali n'i ye fɛn bɛɛ di mɔgɔ i b'a tigi lebu nafa foyi t'o la o mais n'i b'a tigi ne b'a a fɛn bɛɛ ka ɲi i b'a bonya hali n'a tigi bɛ ko kɛ a b'a fɔ karisa bɛ ka nin kɛ ne n yɛrɛ kan ka n yɛrɛ bonya nin na mais ni tuma bɛɛ o tigilamɔgɔ bɛ lebu donc nafa t'o olu kow la quoi ne kɔni ka question ne réponse ye o de ye. Fabienne Sorola, merci beaucoup. Patron, ça va? Ouais, ça va. Ok. Ouais, donner. Ibaka. Ouais, alhamdulillah. Et toi, on jam? Adama Traoré. Adama Traoré. Il parle nous. Ouais, donc ben on le Picapou. Picapou. Voilà. Big up. Big up. Pick up. Oh, awonya famnya. Awakoye. Ada. Ne peux me faire la question de reposer kuna. Ah, question. Faut pas te. Faut pas te. Parle nous. Ah, on parle. Kafo. Kafo. Neko 600. Ne muso do sora sa. Muso. C'est ça. Ne muso do soro. Abe jien fait beke e. Abe warde ma fo merde. Il veut te reposer Dubaï. Yo Adam quoi. Himaya. Mais daraba la quoi. Ate bonyatin. Himaya. Sutaratin. Himaya abe le bula ko kila. Himaya. Est-ce que ebe songa to o muso suku kwa? Bon, tiens la neto muso suku to kanu. Annabi chien war abe ngo warte mankere isigilen doro ibe segi tergo beta abe taka ibu beta parce que abe ko imaya e baro ni be fana la muso fana be mo dusu suma o de fana mo ibe se ka tugo ko ka usane mu me war di ma ko ese afama parce que bi arabe wakati mu konna la ko muso man ndere war de kadule ese ulu fana ka to ka war da ma ese o ka no Ninga gele ni deba mana dam na biote ba yara ni côté mais ni kumara mi jabi al safna wa donc ite toi a musokuna tena o ko no manere voilà o manne ni benega ina fo sa ma fo muso e waro ko muso nu fana fula ne wa muso mu fana be wardi ma kwa na so ro ko kon yere fana ba kalama abe wardi ma kanal mu konnana abe no fam to ko nimna ab se ka tan no mais se ka ke ka muso ka war mina ka ne re kan adi muso ma fama ne re kan adam ma na soro afana ba ne ma condition ne ba do aba soro condition na ne ba amle mais ne ta soro to ko condition do ne se kan bolo do akoro de aha ne ko
ça c'est une question in jabi ka nyaw ne ko est-ce que abe war abe fes go hera sugo beke era sugo be mais abe darado imaya abe amne par exemple ne skilento gerere ni terigo doron abe se ka perempere kuna tento imaya ne che mani ka chike muna ne ko ke ka ne ka finun ko bang ne ne ko finun be la samara be se na ne ma sanga de ma ka to ko lukela no te menyo ngambolo mo bla muna parce que muso ma essaye kila mala ni teru yara chala la jamala o te muso kanta quoi ne ka kuma yɛrɛ b'o yɔrɔ de kan quoi i m'a faamuya bon muso i yɛrɛ b'a dɔn ani ka ko bɛ taga ni ɲɔgɔn ye muso min t'i ka malo fɛ quoi i m'a faamuya m'o fɔ dɛ mais dusu fana bɛ mɔgɔ kan ye a bɛ se ka a dusu bɔlen bɛ se ka na i ye ko dɔ k'a la tantan a bɛ na ka t'i bolo sawara ko ninnu fɛn ninnu n bɛ nin k'i ye bon i t'o lamɛn quoi i t'olu lamɛn. Ok, merci. Ah bon, merci. Ne fɛ ni ɲankuma. Madame somɔgɔw bɛ di. Taara se i bɛ se k'i yɛrɛ fanfɛli kɛ bagaw ye. Ne tɔgɔ Bagayogo Damise Bagayogo. Faamuyali sɔrɔla o la. Ayiwa ne fa ne bɛna question dɔ de poser i kunna n'a tɛ kɛ baasi. Sisan ne fa ni e ye muso sɔrɔ sisan muso min b'e ta a bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ ye a bɛ wari sugu bɛɛ d'i ma a bɛ comment dirais-je a bɛ diɲɛ hɛrɛ bɛɛ se ma mais bonya tɛ yen a bɛ lebukow k'i la a bɛ comme aw yɛrɛ cɛla ko a ma nɔgɔn a ka fɔ ko déjà muso de bɛ ne ta a ma nɔgɔn quoi mais a kɔni bɛ ko sugu bɛɛ kɛ est ce que e bɛ sɔn ka to o tigi kunna. Non, ne balimamuso muso ka hɛrɛ k'i ye ni ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ k'i ye n'a t'i bonya ne bolo fɛntigi ye fu ye dɔw yɛrɛ bɛ muso dɔw yɛrɛ bɛ dɔw bɛ diɲɛlatigɛ hɛrɛ suguya bɛɛ kɛ cɛ ye mais hɛrɛ ni kɔfɛ ne bolo lebu b'a kɔnɔ dɔw fana bɛ yen dɔw tɛ fɛn kɛ cɛ yɛrɛ mais furu kɔnɔna na bonya ni karama bɛ yen n'o kɛra muso yɛrɛ hali n'i ye jama di cɛ ma n'i t'a bonya ne bolo jama ye fu ye voilà. Merci beaucoup. Merci madame. Porte-toi bien. Merci. Allô. Ne bɛ ni ɲankuma. Se an cɛ taara se i bɛ se k'i yɛrɛ fanfɛli kɛ bagaw ye. Mariam Kulibali. Mariam Kulibali. Ne ba ne bɛna question poser kunna est ce que e tɛ sɔn ka ne bugɔ. Question ɲɛnama ye. Ok ne ba sisan par exemple ne e kɛ cɛlaka dɔ ye a bɛ diɲɛ hɛrɛ bɛɛ kɛ e ye a bɛ wari sugu bɛɛ di e ma e kɔni e ni foyi tɛ manqué i tɛ foyi tɛ manqué t'i minɛ mais bonya de tɛ yen a bɛ lebulakow k'i la et tout ça est ce que a kɔni bɛ a bɛ wari sugu bɛɛ d'i ma est ce que e bɛ sɔn ka t'o tigi kun wa. Hali n'a bɛ fɛn bɛɛ k'i n'a ti i dusu suma a t'i sutura kɔni a nafa ka dɔgɔ. Sutura de ka ɲi ko bɛɛ la. Patron, ça va? Ça va. Ok. Ouais, donne. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ ye Mamadou Kone. Mamadou Kone. I pɛrɛlen don wa? Ouais, ne pɛrɛlen don. Ne bɛna question poser kunna est ce que e pɛrɛlen don? Ouais, ne pɛrɛlen don. Ne ko sisan nɔ ne ye muso dɔ sɔrɔ sisan nɔ muso in waritigiba dawulatigi ne ko a bɛ wari jigi kɛ fumɛriti i m'a ye a bɛ comment dirais-je a bɛ diɲɛ hɛrɛ sugu bɛɛ kɛ e ye a bɛ wari sugu bɛɛ di e ma mais muso in dara don dɛ sisan a b'i lamaloya a bɛ mɔgɔ faga ko k'i la mais kɔni b'i arranger heure bɛɛ wari bɛ k'i kun heure bɛɛ wari tɛ ban i kun quoi parce que a b'a d'i ma heure bɛɛ i m'a ye mais en tout cas bonya tɛ yen tout est ce que e bɛ to muso sugu kun wa. Ne tɛ se ka to kɔ parce que i b'a dɔn hɔrɔnya ka sɔn ni fɛn bɛɛ ye ka n'i ka hɔrɔnya feere wari kama quoi n b'a fɔ hali n'a sɔrɔ i ye fantan de ye ka ne hɔrɔnya ka bon ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye n b'a fɔ muso min bɛ wari di a bɛ wari d'i ma a bɛ tila k'i malo ka na i sigilen sɔrɔ i terikɛw cɛla k'i lamaloya o t'i nin ye quoi o t'i fɛ quoi
aussi donc u bɛ fɛ k'i tɔgɔ ni fɛnw dɔrɔn de tiɲɛ quoi ne kɔni vraiment ne tɛ se ka to o tigi quoi. E tɛ se ka tugu quoi. Ne n'o tɛ se ka mɛn kanu la quoi en vrai dire ouais o tigilamɔgɔ ne tɛ se ka mɛn n'o ye n m'a fɔ parce que ne ka hɔrɔnya ka bon ma quoi. D'accord, merci. Ne bɛ ɲɛ kuma. Nse somɔgɔw ne. Tara se i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlikɛbagaw ye. Awa Danbele. Awa Danbele. Ne ye kumakan mɛn cogo min na a bɛ komi e ma nɔgɔn dɛ ne ba. Fosi tɛ yen. Ah ok ne tun ni ɲininka question dɔ de la n bɛ se yan. Ah i bɛ se ka kɛ. N bɛ se. Ne ye mɛn cogo min na e ma nɔgɔn e bɛ sɔn ka ne bugɔ o la dɛ. Kira ne den ayi o tɛ yen o. Filɛ t'a la ne ko ne ba sisan ne e ye cɛ dɔ sɔrɔ sisan cɛ min bɛ diɲɛ wari sugu bɛɛ di e ma diɲɛ wari sugu bɛɛ a bɛ sanu bɛɛ d'i ma a bɛ hɛrɛ matériel sugu o sugu bɛ yen a b'a bɛɛ k'i ye nka lafiya de tɛ yen lafiya tɛ yen a b'i lamaloya a b'i bugɔ a bɛ maloya ko ninnu i ma ye a b'olu kɛ i la sani est ce que ni e y'o cɛ sugu sɔrɔ e bɛ to a kun wa. Ne tɛ to cɛ sugu kun. E tɛ to a kun mun na. Cɛ min b'i bugɔ k'i yira diɲɛ na i tɛ to i ka fantanya kɔ i to sutura la sutura diɲɛ fɛn bɛɛ b'o de la. O ye tiɲɛ. Ok merci. Nse an la. Nse ça va. Ça va. Ok. Dɔɔni ko ka wusa an bɛ Ala ta. I tɔgɔ ni jamu. N tɔgɔ Mayimuna Mayiga. Mayimuna Mayiga. Ne tɛna question dɔ de poser i kunna n'a tɛ kɛ baasi ye i ma. N'an balimamuso i bɛ se k'a poser n kunna. I fɛrɛlen don. Awɔ. Ok sisan sisan ni e ye cɛ dɔ sɔrɔ sisan a bɛ diɲɛ hɛrɛ bɛɛ kɛ e ye a bɛ wari sugu bɛɛ di e ma m'a ye a bɛ comment dire a bɛ yɛlɛ sanu berenin kan en fait i m'a ye mais bonya tɛ yen i m'a ye bonya kɔni tɛ yen a b'i lamaloya a b'i bugɔ a bɛ kojugu k'i la mais ko ni wari tɛ ban i kunna i y'o ça va i tɛ n ka ɲi parce que a bɛ i m'a ye i bɛ to ka t'i dugula ka na k'i labɛn dɔrɔn wari kɔni b'i kun heure bɛɛ mais kɔni kow man ɲi est ce que i bɛ sɔn ka t'o cɛ kunna. N balimamuso i ye mun fɔ kɔni tiɲɛ na wari ka ɲi mais mɔgɔya la il faut que bonya fɛnɛ ka ɲi mɔgɔya kɔnɔla la bonya ni lafiya n'o kɔni cɛ modèle lo ne t'o ko la o cɛ modèle ka ko kɔni ne t'o la hali n'a bɛ diɲɛ milliard de d'i ma ni bonya t'a la a t'i lafiya donc i tɔɔrɔlen don a bolo a t'i bonya a b'i bugɔ o cɛ modèle ne t'o ka ko la parce que diɲɛ kɔnɔ lafiya de kɔni ka ɲi n'a bɛ wari d'i ma mais wari dilen nin mais i ni kun lafiyalen tɛ an nana diɲɛ kɔnɔ k'an ka lafiya de o mais n'a nana diɲɛ kɔnɔ k'an ka lafiya i tɛ ka lafiya mais ne kɔni ɲɛna kɔni nafa t'o la il faut que l'argent est un bon serviteur mais il est mauvais maître i m'a ye tubabuw ko l'argent est un bon serviteur mais il est mauvais maître voilà mais wari filɛ a bɛ mɔgɔ mago ɲɛnabɔ a bɛ fini ɲuman don i la a bɛ mɔgɔw k'i fɛ a b'i tɔgɔ bɔ fɛnɛ a b'i kɛ sanfɛ fɛn ye mais il faut que mɔgɔw bonya ni sutura ni lafiya n'i da i ka dilan sanfɛ mɔgɔ min b'i kɔrɔ f'o fɛnɛ k'i dɔn ka k'i fɛ de n'o ma k'i fɛ f'a b'i tɔɔrɔ donc wari tɛ se ka fɛ kɛ hali an bɛ taga karamɔgɔso la Ala de bɛ mɔgɔ ka ko dilan i bolo sinon wari tɛ se ka diɲɛ ko kɛ an nana diɲɛ kɔnɔ an ka diɲɛ kow fɛnɛ kɛ mais ni lafiya tɛ diɲɛ ko kɔnɔna la ne kɔni tɛ Ala deli o cɛ modèle la ne bɛ Ala deli Ala ka cɛ diyan cɛ min bɛ ni kun lafiya n'a b'a ka sɔrɔ a bɛ se ka hɛrɛ kɛ ne ye a bɛ kɛ n den fɛ a bɛ kɛ n yɛrɛ fɛ a bɛ n sutura fɛnw kɛ ye o cɛ modèle alhamdulilayi n b'o ɲini Ala fɛ mais k'a fɔ ko cɛ bɛ ten tɔ dɛ a bɛ taga ni Amérique a bɛ taga ni Faransi ou bien a b'i kɛ tan diɲɛ kɔnɔ nafa a bɛ i bugɔli ni fɛn minnu kɛ nafa t'olu la olu ye denmisɛnninya ko de n'i ye cɛ denmisɛnnin sɔrɔ k'a sɔrɔ i bɛ kanu kɔnɔla la mais kanu tɛmɛla fo furu tiɲɛ na mɔgɔ si tɛ Ala deli o la fo denw k'a fɔ ko papa bɛ ka mama bugɔ mɔgɔ tɛ Ala deli o la ne kɔni bolo i ye question poser dɛ ne y'a sɔrɔ n ma fili ni n filila fɛnɛ kuma n'a taga sira de n tɛ ka n ka vie ɲɛfɔ dɛ n bɛ k'i ka question de jaabi
i ka question kuma kɔni parce que n filɛ nin i ye kuma di kumatigi de ma mais bɛɛ t'a dɔn ko n bɛ kuma n bɛ se kuma la i ye kuma di kumatigi ma mais i kɔni ye mun fɔ tiɲɛ na o cɛ modèle ma ɲi hali n'i ye mɔgɔ de sɔrɔ mɔgɔ min bɛ s'i dahirimɛ kɔrɔ a bɛ se k'i ta k'i ladon a b'i sutura i tɛ ɲɛbɔ i bɔɲɔgɔnkow fɛ k'a fɔ ko nin n'a bɛ se k'e sutura i ka diɲɛ kɔnɔ ka fɛn ni minnu k'i ye i bɛ togo o sira kan mais k'a fɔ ko n ka tɛmɛ bɔɲɔgɔnkow la i bɛ taga sɔrɔ e tɔgɔ bɔlen don ka tɛmɛ waritigiba dɔ tɔgɔ kan mɔgɔ dɔ bɛ yen n m'a fɔ n ko fantan tulo bilen don dɛ mais se bɛrɛ t'a ye i bɛ taga sɔrɔ tɔgɔ min b'a la o tɛ faama waritigiba dɔ la voilà ko bɛɛ ye dakan nin fɛn bɛɛ ye dakan nin mais ala ka dakan ɲuman d'a ma amina ala ka duwawu minɛ merci beaucoup ayiwa an balima cɛ na muso aw yɛrɛ bɔra ka maliyɛn jeunes ka réponse mɛn voilà mun ka dignité ka bon ani minnu ka dignité ma bon voilà aw yɛrɛ y'a bɛɛ ye donc a ye hakɛ to an bɛ continuer an ka recherche fɛ halisa an b'a fɔ ko aw kan bɛn an ɲɔgɔnna wɛrɛ